nɛgɛ ɲɛ mugan ale sanka 30 sɔrɔ bankumana jigidala sibi hakaja mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an balima bamanankanmɛnnaw mali kɔnɔ ani mali kɔkan foli ani walimadɔ bɛɛ kɛ ka lase aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen don jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ tv serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen Sherifla groupe Sherifla voyage a ka ijidenw ma labanw olu bisimilara Mali faba kɔnɔ ka bɛn kari sufɛla ka taa se tɛnɛndon ma ka u somaw ani u limanaw hakaja fɔ ka se maaba caman ma ni maa kofɔlenw u bisimilara Mali ijidenw ka soba la n'o ye maison di aji ye Amidalakaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 4nan na Sherifla jabaraniso tɔgɔ la Abdukarim Sako ale ni Ibrahima Kulibali olu kɛra baara kofɔli seere hijiden minnu taara u ka hiji baaraw kɛ Magan jamana kan n'u taara groupe Sherifla sira fɛ ni ye olu ka jɛkulu laban ye n'o ye convoi ye u kɛlen kɔ ka taa silamɛya jɔsen 5 baaraw la ɲɛnamaya Magan jamana kan o baaraw kɛra u fɛ baara ɲɛdɔn ngaraw fɛ baw Sherifla voyage o encadrement de tun bɛ u ɲɛ ka baaraw ɲɛ yira u la yɔrɔ minnu kan ka taa lajɛ n'o ye yajuraliw ye ni ka taa u ɲɛda o yɔrɔ hɔrɔmaw kan ka duwawu kɛ u yɛrɛ kun ye ka duwawu kɛ silamɛw ni jamana bɛɛ lajɛlen ye Ala ye a latigɛ u taara o baaraw kɛ kabini umra la ani hiji la ni ka u ɲuman segi kana faso la nisɔndiya kɔnɔna na u y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ baara in kɛra u bolo nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ baw a ɲɛdɔnbaw tun bɛ u ɲɛ n'o ye Sherifla voyage équipe d'encadrement ye Magankaw b'a fo Madinakaw b'a fo an y'a duwawu sanuyani sɔrɔ Ala kan'a kɛ k'a majɛ Ala k'a sabara don a bɛɛ sen la Ala k'a kɛ duwawu sanuyani ye Ala kan'a nimisa Ala kan'a ngɔrɔbɔ Ala k'an kunnaw diya kiraba ye munya kosɔn nafolo nɔgɔya ye ka ne taa jɔ ni nukulo sanima in nɔ o ye n ka duwawu b'a ye a duwawu kana majɛ sini kɛnɛya laban Sherifla ciyanci ɲɔgɔn tɛ ka taa nelu bɔra yan nelu ka kɔrɔbalu ɲɛ bɛrɛ la ka nadon ko ɲuman kɛ mɔgɔ si t'o kɛ ni Sherifla tɛ ka wa yɔrɔ lu yira na hɔrɔma yɔrɔ bɛ wara bɛ jura ni na jama I wara yɔrɔ bɛ yira na kelen kelen ni ka mɛnni ye ko gouvernement mɛ kɛ bateau le ka namɛ mobili ko ma namɛ avion ko ma namɛ ntu ye bateau le la Sherifla wara yɔrɔ bɛ yira na le mɔgɔ ka kan ka kɛ Sherifla fɛ bɛɛ ye wa Aïdara la ciyanci la depuis an taara fo ka se bi ma ni nisɔndiya tɛ fila ye a tɛ se ka fɔ ka sa dan a ka agence n y'a ɲini n ko n tɛ se ka taa cogo si la fo n ka waliɲuman dɔ lasegin aw ma baara bɛɛ kɛra a kɛcogo la nimisi wasa sera dan na ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka gidiw ma tiɲɛ yɛrɛ la o y'a nimisi wasa k'a daminɛ Madina k'a taa fo Magan Musdalifa Mina Arafa kɛnɛ kan a bɛɛ ani a tɛ se ka fɔ ka sa jɛna an nimisi wasala vraiment an bɛ Ala fo ka Ala barikada an ye duwawu min kɛ Ala k'a minɛ ye ka minɛ jamana ma a baara kɔni kɛra wasa ye baw fɛn min ye groupe Sherifla voyage ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma agence Sherifla voyage o ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ nisɔndiyalen don baw danaya de dara u kan an karamɔgɔ fɛ ani silamɛ minnu sɔnna k'u ka danaya da Sherifla voyage kan k'u bɛ taa hiji kɛ o siraw fɛ k'o bɛɛ ye danaya de ye Ala sɔnna u taara o baaraw kɛ baarakɛko ɲuman kɔfɛ k'u fana bɛ o waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin clientw ma minnu ye u ka danaya da Sherifla voyage kan an b'a lajɛlen Sherifla n'a ka jama fana wa Ala k'u bɛɛ ɲuman dɔn Sherifla n'a ka jama bɛ duwawu bɛ yen u ka duwawu kɛ ni maliyɛn bɛ yen hiji min kɛra hijidenw Ala k'u ka hiji bɛɛ kɛ hiji minɛnen ye aw an yɛrɛ fana wa o ye danaya min da kan ɲina baara in na baara alhamdulillah baara ɲɛna an b'a lajɛlen awa danaya in Ala ka sabati parce que an dora Madina yɔrɔ si tɛ Madina an ka mɔgɔ ma min kɛ an ka hijidenw yɛrɛ bɛ se bi ka kɛ gidi ye bi hijiden tɔw bolo bi an y'olu karamɔgɔ ka lahidu min ta n'o ye Aïdara ye ko n'i ye se kɛ n ye ka agence dayɛlɛ n bɛ mɔgɔw dɛmɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na bon an fana b'a fɛ ko ni lahidu kan dafa anw t'a fɛ abada ka fɛn kɛ min bɛ karamɔgɔ ka kumakan bi an bɛ fɛn de kɛ min bɛ a ka kumakan kɔrɔta Madina kɛra k'a ban kila ka misiri fɔlɔ kiblateni k'a bɛɛ kɛ hali ka taa se an tora don min yɛrɛ la Madina Sherifla taamaden bɛɛ ɲɛ dara kira kaburu kan
Serifula tamaden bɛɛ ye arafa sɔrɔ ka bɛn Magan jamana ka 6 heures ma. Mɔgɔ kelen ma to kɔfɛ. Et puis an ye arafa kɛ ka na Muzalifa ka bɔ yen fana ka na sitana bon kɛ ka n'an kunle ka fani bila fo kana se an ka nali ma faso kɔnɔ. An b'a lɔn bi le ko a ka dugawu min ka ɲi ko a minɛna. Anw fana ka min ka ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a jaabi. K'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye convoi laban ye minnu taara u ka silamɛya jɔsi 5 baaraw laɲɛnamaya Magan jamana kan n'u y'o kɛ Sherifula voyage sira fɛ san 2026. Fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ nasiraw ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali sifinnakaw ani farigɛlɛ ɲɛnajɛko ma Mali jamana kɔnɔ a ka ja fo ka se fasoden ɲumanya o sinsinni ma Mali sifinnakaw hakilina na o baara o hukumu kɔnɔna na a minisiri kofɔlen u ye fɛn min ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min bɛ tali kɛ jɔnjɔn k'o ta k'o di maa minnu jɔyɔrɔ bonyana ni a bɛ taa maa 25 bɔɲɔgɔnko minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ o ɲɛnɛmayali la Mali jamana kɔnɔ san 2026 baara kofɔlen kɛra ka bɛn ni maaba caman yeli lajɛrɛ kɛnɛ kan an ka ɲinikɛla Alassane Haidara ale tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. ɲɛnajɛ in kɛra waleɲumandɔn ye cɛw ani musow ma minnu cɛsiri kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baara hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔna ani Mali kɔkan. Na se jɔnjɔn di min kɛnɛ kan général de corps d'armée Ismaël Ouagé qui est ministre d'État, ministre de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale o tun bɛ kɛnɛ in na a ye jɔnjɔn sɔrɔ fara mɔgɔ 25 kan minnu jijalen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw la Mali kɔnɔna na. Ne kɔni bɛ ka ɲini u fɛ halisa u ka courage ta an ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ a ye n'u fanga ma s'a la u ka se ka kɛ ka ɲɛ quand même o de ka ɲi. Sport ye farikolo ɲɛnajɛ don ni farikolo adapté mun na a bɛ dogo o de la donc n b'a ɲini kɔmɔgɔ bɛɛ fɛ u ka baara kɛ jusqu'à présent u ka baara kɛ. Bon an bɛ foli lase bɛɛ ma parce que nin ko in kɔni ma dogo mɔgɔ si la bɛɛ y'a ye k'a fɔ bon baara kɛlen tuma bɛɛ sara de b'a la parce que i ye baara min kɛ kabini i fitinin ma i fanga b'i la k'a kɛ waati min na fo ka taa kɛ i dɛsɛra i bɛn'a bila ni jamana yɛrɛ y'i lakodɔn a la k'a fɔ bon i jija o baara kɛlen na k'a fɔ e bɛna bila ka janjo ta ka d'i ma k'i ka o bɛna i bolo o kɔni an tɛ foyi kɛ ni foli dɔrɔn tɛ jamana ye a denmisɛnninw fana k'a f'u ɲɛna fana o fana k'u jija parce que ni médaille ninnu a tɛ sɔrɔ jija kɔ a tɛ sɔrɔ baara kɔ ministre bɔra k'a fɔ a ka discours kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ donc bɛɛ k'i jija pour ce Mali la n'Ala ni kira sɔnna ma. Kɛlen don parce que distinction dira minnu ma mɔgɔ minnu don u y'u yɛrɛ di Mali ko yɛrɛ de la u y'an ka jɔnjɔn kɔrɔta yɔrɔ caman u y'u sacrifier u taara ye an représenté extérieur la mais u y'u ka jamana kanu fɛnɛ yira donc se k'a fɔ ko olu caman bɛ yan nɔ olu de kosɔn Mali donna yɔrɔ caman parce que u taara dɔw ye athlètes ye dɔw ye joueurs ye dɔw bɛ dɛmɛ lase dɔw ye encadreur sportif ye dɔw ye ministre kɔrɔw ye mais u bɛɛ lajɛlen u y'u cɛsiri jamana ko la walasa an ka sport ka se ka dɔn yan nɔ kɔnɔna la mais jamana kɔ kan fɛnɛ donc c'est normal an ka se k'u reconnu k'a f'u ye vraiment félicitations ko hali bi an mɔgɔw b'u ka duwawu n'u ka dɛmɛ la n'u bɛ se ka an dɛmɛ sira o sira fɛ an kɔni bɛ yan nɔ an b'u lamɛn o sira fɛ donc vraiment félicitations à eux. Hukumu kɔnɔna na an ka faso marabagaw y'u ka danaya sinsin kosɛbɛ maaw kan maa minnu jijalen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw la minnu y'a k'u ka baara ye k'u ɲɛsin a ma ka kan ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw sinsin ka se k'a cari walasa dugu wɛrɛ maaw olu ka se ka ɲɛbɔ an fɛ. Jɔnjɔndi bɛna kɛ wagati ye min an tɛna ɲinɛ a kɔ joona barisa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ olu tɛna saliya tuguni farikolo ɲɛnajɛ kow la walasa an ka Mali farikolo ɲɛnajɛ baaraw u ka san sɔrɔ. Fɛn min ye sanni feere nasiraw ye nin ye ko kura ye maa bɛ se k'a fɔ min ma ko tare bawo butigi kura ale kɔni min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ telefɔni minɛnw ani telefɔni kurakɔrɔw a ka ja fo ka se telefɔni yɛrɛ a maɲɔgɔlɔn fɛn o fɛn ni maaw mako bɛ se ka don a la o butigi kurakura dayɛlɛla ka bɛn kari juin kalo tile 14 san 2026 baara kofɔlen kɛra Korofinnakaw fini nɔ ka sanga ni maa caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara denkɛ
n'o ye a Seyed Badra Aliyu Usman Haidara ale min yɛrɛ ye association an ka bɛn maaya la o président d'honneur ba don baara kofɔlen ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔ ka fara ale kan maaba caman wɛrɛ farala lajɛrɛ in kɛnɛ kan yaasa a ko bɛɛ lajɛlen se ka kɛ bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ Sherifla Jabaraniso tɔgɔla Penda Kone ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Ka sangani ni hakilina ɲuman in tali ye an ka jeune entrepreneur a Seyid Badra Aliyu Usman Haidara fɛ o min bɛ don jamana ka dɛmɛ a n'a ka taaɲɛ kɔnɔ sɔrɔ siraw fɛ. An ka jeune entrepreneur a Seyid Badra Aliyu Haidara a ye électronique boutique belebeleba dayɛlɛ walasa ka se ka dɛmɛ don sɔrɔ yiriwali siraw la ni k'o tɔgɔ da ko groupe AKBM ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmaya la AKBM maa caman ɲɛnɛ olu minnu nana kɔnu ka nisɔndiya an'u ka muɲamuɲa yira a Seyid Badra Aliyu Usman Haidara la. An nisɔndiyara kosɛbɛ an nisɔndiyara an ka bɛnmaya la an nisɔndiyara kosɛbɛ an ka ɲɛmɔgɔba Badra Aliyu Usman Haidara le président d'honneur le président du conseil d'administration comme a b'a kalama agrément b'a bolo commerce fana sira fɛ bon n'i y'o ta k'o lajɛ nin ye ko daminɛ de ye AKBM groupe ni y'a daminɛlen ni électronique ye an ka téléphone fo ka taa se téléphone minɛnw ma téléphone suguya caman donc a y'a décidé ka a ka boutique AKBM ka a da AKBM na parce que bi a tɛ se ka fɔ Badara ni an ka bɛnmaya la tɛ donc an kɔni b'a fɔ o de la a ye o hakilina min ta ko o bonya min ta k'o ɲɛsin an ka bɛnmaya la ma hali n'o y'a sɔrɔ ale de y'o fana initiateur ye vraiment a ka kan tɔnden cɛ ni muso an bɛɛ ko o bonyamasegin kɛ sinon entreprise c'est pas an ka bɛnmaya la ale ka entreprise tɛ directement mais an ka bɛnmaya la promoteur o fana bɛ bɛn ni boutique kelen promoteur ma donc i b'a ye Badara an ka bɛnmaya la c'est la même chose. Ni boutique électronique inauguration in kɔni bɛ kɛnɛ kura de dayɛlɛ entrepreneuriat domaine kan jeunes ye ni hakilina ɲuman in tali a Seyid Badra Aliyu Haidara fɛ a bɛ don dɛmɛ ani sɔrɔ yiriwali kɔnɔ ni ka jeune entrepreneurs pousser ka taa entrepreneuriat ma secteur de téléphonie ta siraw la. Comme groupe yɛrɛ dabɔkun ye ne an ka bɛnmaya la a dabɔkun ye ne walasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamana ko la an fana seko min ye a se ka mɔgɔw la lafiya téléphone ko ni mɔgɔw ka téléphone ɲɛnamaw sɔrɔ a ka se ka dilan ka ɲɛ fɛn caman caman quoi a ka bɛn yɛrɛ groupe créé kun ye ne ka se ka maliyɛndenw lafiya maliyɛndenw silamɛw chrétiens bɛ diinɛ o diinɛ na i bɛ se ka na an bɛ se ka mun kɛ i ma commerce sira kan an b'o kɛ an b'a la deli ka seko fana deli a k'an sama duwawu la a k'an sama duwawu la a dabɔkun ye ne hakililaw taara yɔrɔ mun na ka baara kɛ ala ka se hakilila sabati a kɛ maliyɛndenw bɛɛ sago ye a ka kɛ an yɛrɛ sago ye. Mɔgɔw minnu tun bɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin hakilina ɲuman in tali a Seyid Badra Aliyu Usman Haidara fɛ o bɛ dɛmɛ don jeunes ka baarako yiriwali la ni ka sɔrɔ siraw dayɛlɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ dɔ fara jamana ka sɔrɔ yiriwali kan ni ka jeunes bilasira ni k'u bɔ chômage minɛnw kɔnɔ. AKBM groupe électronique alhamdulillah nin ye o bolofara dɔ ye Korofina dugukolo sanfɛ yan an nana o dayɛlɛli kɛ bi sɔgɔmada in na an b'a dɔn nin ye Mali fantan naani bɛɛ de ni ala sɔnna ma nin ye diɲɛ jamana bɛɛ de fana inshallah mais an nana Korofina ta dayɛlɛli kɛ bi sɔgɔmada in na ani an ka sekoba ni o ye AKBM yɛrɛ sababu ɲumanba ye Seyid Badra Aliyu Usman Haidara ani ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a dayɛlɛli la ka fara o bɛɛ lajɛlen kan bon vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka a fɔ maliyɛnw ɲɛna nin y'u ka électronique de ye nin y'u ka boutique de ye nin ye bɛɛ ta de ye nin dayɛlɛlen don bɛɛ de ye AKBM nana de pour que bɛn ni keleyaw ka se ka sabati jamana kɔnɔ ani duguw la duw kɔnɔ sigidaw la bon ni o ye boutiquew dayɛlɛ i k'a dɔn o ye bɛn boutique de ye bɛɛ de welelen don ye chrétien silamɛ taabolo wɛrɛ mɔgɔw bɛɛ de welelen don yan nɔ parce que nin ye bɛɛ de ka boutique ye inshallah ka dugawu kɛ boutique in ala k'a dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye ala ka garisɛgɛw foni ala k'a taga ɲɛfɛ ala ka n'a da yan dɔrɔn ma ala k'o k'a ka ala y'a kama seko yɛrɛ a ka nin hakilila ɲuman in ala k'a sara a la ala k'a ɲɛmɛ ala ka si ni kɛnɛya di ani a ma. Ka bɛn ni u ka baaraw boloda cogo ye fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ n'an b'a wele ko Kolma u ka baara belebele min n'a bɛ tali kɛ alikuranɛ sanuma
o kalani ɲɛdɔnni ko ɲuman a tako fɔlɔ o baaraw kɛra ka ɲɛsi musolaka 19 bɔɲɔgɔnko ma ka bɔ sous-section d'école ma Burkina Faso kaw fini nɔ lajɛrɛ in ni a bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn jumadon juin kalo tile 12 san 2026 ma a kɛra Bobo Julaso ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru a tɔndenw cɛman ani musoman k'a ka jafo ka se kanubaw ni lafasabaw ma ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan an ka lasigiden minnu bɛ Burkina Faso o ye Lasine Sidibe a bɛ lase Fatumata Yaya Kane fɛ. Nunu ye an balaka maa 19 bɔɲango ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar musobaw do ka bɔ Ansar bolofara kɔnɔ Burkina Faso Kolma a sous-section kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ala ma hinɛ na Ustaz Mohamed Ba a ka muso kalanbulon ale min ye an dabama ka welew jaabi ni waati laban in n'an kɔrɔ ni ale de ye ni baara in tutigɛ maa wɛrɛ k'a tɔ lase a kɔ o muso 19 bɛɛ lajɛlen de ye kuranɛ kalan ni k'a jigin o baaraw kuncɛli de ye nin kɛnɛ fayidalen kɛnɛ wasalen a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye baara in labɛnbaw bolo k'u ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni an balaka 19 ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru tɔgɔ la minnu ne nin ye yɛlɛmaba de donnen ye u ka dɔntaw la Ala ka diinɛ siraw kan. An bi kɛnɛ min ka Ala tanu kɛnɛ lo Ala barikala kɛnɛ lo et puis vraiment i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na labɛnba lo kuranɛjigi kɛnɛ lo donc kuranɛ kalanyɔrɔ Kolma a kalanyɔrɔ muso 19 ɲɔgɔn na o ye kuranɛ jigi mais o ye kalan daminɛ an karamɔgɔ min bolo n'o ye Sheikh Mohamed Ba Ala ka hinɛ ra vraiment Ala ye ale ka kalifa minɛ a bɛ taa kalo 6 ɲɔgɔn na sisan donc a terikɛ de don ni ye kɛrɛfɛ a baara kɛ ɲɔgɔn Ustaz Dawud Konate mais kuranɛjigi kɛra mɔgɔ min bolo o le ye Ustaz Kasim Traoré n'a ka jija ye a n'a ka cɛsiri ye a ye kalanyɔrɔ in ta a ma tɛmɛ kalo 6 kan muso 19 olu le ye kuranɛ jigi an nisɔndiyara an kɔntanna sous-section bɛɛ kɔntanna karamɔgɔw ka foli bɛ jama ye sous-section ɲɛmɔgɔw ka foli bɛ jama ye vraiment karamɔgɔcɛ yɛrɛ min ye kuranɛ jigi a ka foli bɛ jama ye an bɛ Udu provincial bɛɛ fo ka Udu provincial ɲɛmɔgɔw fo. An balaka 19 minnu ni u ye alikuranɛ sanuma in kalan ni k'a jigin silamɛya dɛmɛtɔ Ansar musolakaw do minnu cɛsirilen do kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ala ka diinɛ dɛmɛ ni k'a yanga bonya i n'a fɔ an fana an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara y'a laɲini cogoya min na a ka hakilimaw kɔkɔrɔma donni an balaka n'u ye welew da hali bi kɛnɛ kan ka ɲɛsin silamɛmusow bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka alikuranɛ ɲini k'a dɔn ka Ala ka diinɛ ɲini k'a dɔn i n'a fɔ Ala ɲini bɛ cogo min na. K'Ala barikada kɔ segi k'an karamɔgɔ fo a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra anw ma sababu ɲuman ye n'an bɛ muso kalan na fo Ala fonisira an kan bi an ye kuranɛjigi kɛ an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ sijan kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o da n'a ma Ala ka don an n'a juguw cɛ Ala k'an n'a ka denbaya kɔlɔsi an kɔni bɛ wele min da an balimamuso tɔw ye minnu sigini lo so an b'a ɲini o fɛ u ka diinɛ ɲɛɲini sabu Ala ko an k'ale dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ k'ale bato fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a ko n'an m'ale dɔn an bɛ kɛ cogo di k'ale bato wa o Ala bato ni a ti dɔn yɔrɔ si fo kalanyɔrɔ la wa an ka diɲɛ bɛ ye kalanyɔrɔ taali le kama an ka lahara fana ɲɛ b'o olu kɔnɔ sabu kalanyɔrɔ la o b'a fɔ an ye k'an ka furu bato k'an ka siran Ala ye donc o kama ne bɛ balima bɛɛ lajɛlen wele o kana kalanyɔrɔ la ka n'o ka diinɛ ɲɛɲini yanni wagati dɔ cɛ nin kɛra an ka kuranɛjigi daminɛ ye Ala kana k'a laban ye Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya ka se k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ nin bonya kosɔn an karamɔgɔ Ustaz Ba ale bi y'a daminɛ n'an ye Ala ma sɔn a ka laban a ɲɛna a bi Ala ka hinɛ na bi an b'a ɲini Ala fɛ kuranɛjigi nin yɛrɛ bonya kosɔn Ala k'a layɔrɔ nɛɛma Ala ka yafa ma ka se ka duwawu ɲini silamɛw fɛ o ka se ka duwawu kɛ an karamɔgɔ ye Kasim Traoré ale min sɔnna ka lɔ anw jigiya kɔrɔ ka se ka nin baara nin laban ni anw ye. Kɛnɛ in kɛra kɛnɛ fayidalen ye ni jɔnjɔnw dira an balaka muso 19 ma ka taa se lajali fɛn wɛrɛw dili ma maa caman ma kɛnɛ in kan bilasiraliw duwawu don ka taa se forobajataw ma o ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la
minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. A man kan Senegali jamana k'a fɔ k'a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ diɲɛ jamana wɛrɛ ɲɛmaa ye a ka hakilina talen la a ka jamanadenw dɔgɔ la. Nin ye Senegali jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Usmane Sonko ni wasabilo ɲɛmaa dɔ bi o ka kuma ye ani Faransi jamana jabaraninso 2 cɛ min kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 15 sɔgɔmada joona in ye. Usmane Sonko a tun bɛ k'i da se fɛn min ma o ye a ye hakilina min da ka to minisiri ɲɛmaaya la n'a digi bɛ nazara la setigi jamana ɲɛmaa caman na bi. Gorojigɛniya o kɛlɛlen Senegali jamana kɔnɔ o de bɛn tɛ nazara la jamana ɲɛmaaw ma bi. O jɛkulu ka dɔgɔ nazara la setigi jamanaw nɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ye n'o ma dɔ fɔ Senegali jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ani wasabilo ɲɛmaa kura Usmane Sonko mɔ sariya gɛrɛndɛlen gorojigɛniw dafɛ Senegali jamana kɔnɔ ka sanga ni o bɔrɔndɔw ye. Usmane Sonko ye Faransi jamana kunnafonidiso 2 jaabi minnu n'an kun bɛ baro la a fɛ Senegali ka hakilina da dɔn. A ko f'a ka sidɔn nazara la setigi jamanaw fɛ k'a fɔ sariya in tɛ sariya kura ye ka ɲɛsin gorojigɛniw mɔ Senegali jamana kɔnɔ. Sariya do min bɛ Senegali jamana sariyaw la a ka ca san 30 ye. Ko nka k'a bɛ i n'a fɔ setigi jamana ɲɛmaa dɔw b'a fɛ ka sariya in kɛ i n'a fɔ olu ka sariya talen u nanen fanga na k'o tɛ. Ko sariya in bɛ Senegali jamana sariya wuro kabini Léopold Sédar Senghor tile maa fɔlɔ min kɛra jamana ɲɛmaa ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ. A ko tiɲɛ don ale ye dɔ fara sariya gɛrɛndɛ kan nka sariya kɔrɔ don minnu fɛnɛ minɛna a ko kunkɔrɔ Senegali jamana kɔnɔ bi kalo laban ninnu na a ka dɔn k'a fɔ sariya de y'u nɔ minɛ n'o ye jamana ka sariya ye. Ko nka u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a b'a fɛ ka min fɔ nazarala setigi jamanaw ɲɛmaaw ye u ka dɔn k'a fɔ Senegali jamana ye jamanakan hɔrɔnyalen ye. A jamana ɲɛmaaw bɛ sariya sen da sariya sen min bɛ bɛn u ka jamanadenw ma n'a ka di u ka jamanadenw ye. Ko wa k'a man kan a k'i yɛrɛ ɲɛfɔ jamana wɛrɛ maa ɲɛmaa ye k'a fɔ nin kun ni nin kun de y'a to n ye sariya sen ta o kumana a ye n mago to ko Senegali jamana tɛ o jamana ye. Ko nɔn tɛ ko Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔ ye o min kunnafoni dilaw n'an bɛ a dala k'a lamɛn bi baro sen bɛ ko Faransi maa ɲɛmaaw bɛ sariya sen dɔw ta minnu bɛ kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ tɔɲɔ sariya sen k'o kɔrɔmasuru dɔ ye silamɛw minnu bɛ burumusi don wali kelen k'u kunkolo datugu ni u ko ma ko hijabu. Faransi jamana sariya sen dɔw y'o kɛlɛw a bara ta Faransi jamana denw bɛ minnu ye silamɛw ye k'o n'a ɲɔnaw wali kelen den da nu ka diɲɛ di olu ma olu ka se ka ko dɔ kɛ ka sɔrɔ u si ma taa yɔrɔ si. Ko nin bɛɛ ye fɛnw ye minnu ni u kɔnna hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu dɔw fɛ ko nka ko dɔw mɛn Faransi jamana maa ɲɛmaaw ye Senegali jamana maa ɲɛmaaw damɛ o kuma nɔ k'a fɔ u bɛ da don a rɔ k'a t'u ɲɛsira la ko kuma ni Senegali jamana fana y'a ka ko min kɛ ka sanga n'a ka jamanadenw ka laɲini ye k'a ka ka Faransi jamana ɲɛmaaw fana k'u da k'u bonbo ye o rɔ. Ko Senegali jamana silamɛw de bɛ a kɔnɔ silamɛya yɛrɛ dafɛ danbe de fana bɛ a kɔnɔ maaya jujɔn bɛ min kan ni o kɛ mɛ ka nin ko in gɔn. Ko kuma Senegali jamanadenw de y'a laɲini gɛrɛndɛ ka bonya ko in dafɛ jango a bɛ se ka dabila Senegali jamana kɔnɔ cogo min ni Senegali maa ɲɛmaaw y'a ta. Polo in jamana kunnafoni di so dɔw ka fɔ la Polo in jamana ɲɛmaa Karol Nawroki a tɔrɔn bɛ bi Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky kɔrɔ k'a fɔ min bɛ ka fɔ Volodymyr Zelensky mɔ o bɛ sɔn ka ye a la. Diɲɛ cili hakilina ni u ko ma ko nazisme kɔrɔmasurunya la forobakɛlɛ ta ko 2nan deuxième guerre mondiale kolokolo la hakilina jugu min bɛ n'a hakilina lapasaba kun ye Allemagne jamana ɲɛmaa ye o don Adolf Hitler n'a bilama kɛmɛ bolongɔni de tamasere ye k'a fɔ a kɛra diɲɛ cila ye ko hakilina in ɲɔ ɲɛmɛ Ukraine jamana kɔnɔ kelen nka Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ de fɛnɛ kɛmɛ hakilina lapasaba fɛnɛ ye. O kuma Polo in jamana ɲɛmaa Karol Nawroki ko kɔsa in na Volodymyr Zelensky a ye a ka kɛlɛbolo dɔ janza nka a ka bonyamasegin jala kɛra Allemagne jamana ɲɛmaakɔrɔ Adolf Hitler ka diɲɛ ci fanga o lapasali dakuru ɲɛw de ye o de ma bɛn Polo in jamana ɲɛmaa ma. Kunnafonidisow ko Polo in jamana ɲɛmaa yi kangari da Volodymyr Zelensky ye a y'o bonyamasegin min kɛ ka ɲɛsin a ka kɛlɛbolo dɔw ma ni k'u tanu ni nazi fanga tanu cogo ye k'a k'a bɔ a ma a ka yɛlɛma don a kɛcogo la yanni tile damadɔ cɛ nɔn tɛ
don dɛmɛnenw na a ka nali dɔ la Pologne jamana kɔnɔ olu kun ye Pologne jamana jalaw la kɔda tɛngun a la n'o ye ordre de l'aigle blanc k'u b'a bɔsi a la. Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky kɔsa in na a ka kɛlɛbolo dɔ bɛ yen a kɛtɔ k'o jansa k'o tanu ni ka jɔnjɔ tɛngun u la ka sabu kɛ a yɛrɛ ɲɛna u ye baaraba kɛ faso ye a y'u tanu ni jɛkulukɔrɔba dɔ de tanu jogo ye jɛkulukɔrɔba min bɛ wele ko armée insurrectionnelle ukrainienne UPA san 1943 ka taa se san 1945 ma nin jɛkulu in ka cɛnni bonyana a ma kɔlɔkɔlɔ ni tiɲɛ ma mina foroba kɛlɛ ta ko filanan deuxième guerre mondiale b'a ta ni tila la a ka nin kɛlɛbolo in a kɛtɔ k'u jansa k'u tanu ni bonyamaseginkanw ye a k'u ma k'u kɛra UPA cɛfarinw ye o kɔrɔ ye kɛlɛbolo in min ye ni sɛbɛkɔrɔ bɔ foroba kɛlɛ ta ko filanan deuxième guerre mondiale la k'u kɛra o kɛlɛbolo cɛfarinw ɲɔgɔnnaw de ye o de ma bɛn Pologne jamana ɲɛma mɔ n'o ye Karol Nawrocki ye. Karol Nawrocki Pologne jamana ɲɛma dama tɛ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma kɛwale a ye Pologne surasiya minisiri fɛnɛ tɔɔrɔ n'o ye Władysław Kozyniak-Kamysz ye ka taa se Pologne minisiri ɲɛma Donald Tusk ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ a kɛcogo ma bɛn a fɛ bawo Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin don min na a bɛ Ukraine jamana da don a ye nin de fɔ ko nin hakilina jugu in de bɛ Ukraine fanga kɔnɔ ko f'a ka salo ka bɔ a kɔnɔ de ninnu bɛɛ lajɛlen kana jira k'u bɛ ka binga ɲugun Volodymyr Zelensky la o bɛ Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin ka kɔrɔfɔ sɛmɛndiya o de y'a to nazarala wasablo kɔnɔ wasaden da ɲɔgɔnna fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan min ɲɛkun bɛ Anna Brilka bolo k'a fɔ mɛ kalo tile 19 tɛmɛnen nazarala tɔma Union Européenne ye jɔnjɔ min dɛngu Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky la n'o bɛ wele ko ordre européen pour le mérite ko ka fɛrɛ kɛ k'a minɛ Volodymyr Zelensky la k'a sabu kɛ basigi maa tɛ n'a kɔni sera ka UPA armée insurrectionnelle ukrainienne kɛlɛcɛw ta k'olu kɛ k'a ka kɛlɛcɛw mankutu bi ko kuma ko basigi maa tɛ kelen filanan a yera maa dɔ fɛnɛ ka janaja la Ukraine jamana kɔnɔ ni o ye Andriy Melnik ye Ukraine jamana kɔnɔ wale kelen k'a fɔ Rusila fango in fɛ bawo a y'a sɔrɔ Ukraine jamana tɛ ale tun bɛ i n'a fɔ Allemagne fanga lasigiden wale kelen a nɔna bila foroba kɛlɛ tako filanan na u ko fa cogojuguya min ma ko Holocaust ni a se yahudiyaw sɛbɛkɔrɔ fara o doni kama o fangaba tɛ yahudiyaw la yahudiya 6 million ɲɔgɔnna de fara dɔw ɲɛnama jenina o dakurunya de bɛ wele ko Holocaust ko mai ni o kɛbaw jɛra n'o ye Andriy Melnik ye a ka janaja la Volodymyr Zelensky ka y'a kɛnɛ kan ni ka bonyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a mɔ o fɛnɛ ma bɛn nazarala tɔma Union Européenne ma ɲɛmaw mɔ nka kabini san 2024 don min na marabolo dɔw y'a yira k'a fɔ u tɛ Ukraine jamana ye bilen k'u bi segin u bɔyɔrɔ la ni o ye Rusila ye i n'a fɔ Crimée mara ni Ukrainekaw y'u da don o y'a sɔrɔ Volodymyr Zelensky yɛrɛ ma kɛ jamana ɲɛmaa ye fɔlɔ nka kabini a kuma Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin tun bɛ k'a fɔ ko nazi fanga de don bɛ Ukraine jamana kɔnɔ wa ɲuman tɛ Rusila jamana mɔ sigirɔ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye sa san 2021 Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ye kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛsin Ukraine jamana mɔ a tɛ ɲɛsin Ukraine ka den bɛɛ mɔ ko nka fanga jugu min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'o ye nazi fanga ye ko f'a k'o de salo ka bɔ Ukraine jamana kɔnɔ kɛlɛ nakun y'o de nazarala tɔma Union Européenne jamanaw bɛ k'u labɛn lakanako ta fa fɛ yɛlɛma bɛna don kɔrɔ Ameriki jamana kɛtɔ don k'i yɛrɛ ta OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw Donald Trump kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a n'a nɔfɛmaw n'a b'a jira k'a fɔ bi u b'a fɛ ka caman bɔ u ka kɛlɛcɛw n'u ka kɛlɛkɛminɛnw na nazarala gun kan ka ɲɛsin gumɔ diɲɛ kɔnɔ mankan bɛ se ye diɲɛ fa min fɛ n'o mankan fɛnɛ bɛ se kɛ farati ye Ameriki jamana mɔ Ameriki jamana ka kɛlɛbolo min bɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ n'a kɛn bɛ jigi sɛmɛnjiri ye nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw bolo u ka ma ko NATO force modèle o NATO force modèle in Ameriki jamana kɛn bɛ ka bila nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw ka bolo kan k'u lakana ni kɛlɛ kɛra u lasɔrɔ fɛn ye ka bɔ jugu dɔ yɔrɔ Bloomberg kunnafoni duso ye a jira k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne bilama a ma ɲɛmɔgɔw bɛ kɔnɔ gwa kɔnɔ a bɛ jakoya u k'u labɛn Donald Trump kɛ ko min ye nin ye k'a jira k'a fɔ a bɛ caman bɔ a ka kɛlɛkɛminɛn hakɛ la k'a kɔlɔlɔ dan tɛ bawo Bloomberg kunnafoni duso y'a jira k'a fɔ
Amerika jamana ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ u ka kɛlɛkɛmina minnu bɛ i n'a fɔ bombardier kɛmɛ sarala ka 30 bɛɛ bɔ olu la nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ. O dun wo tɛ se ka fa nazarala tɔnba Union Européenne fɛ ka sabu kɛ bombardier tɛ bolo kɛlɛkɛmina nɔ. Droniw minnu bɛ taa munumunu kɛ ka jugu fan dɔn n'o ye drone de reconnaissance ye ani minnu bɛ bundeli kɛ ko Amerika jamana bɛ sɔn ka caman bɔ o fɛnɛ hakɛ la a bolo kɛmɛ sarala 75 wali kelen ka bɛɛ yɛrɛ salo ka bɔ siɲɛ kelen n'o ye 100% ye. Kɛlɛkɛkurunbaw n'o ye naviriw ye kabina hakɛ min bɔ o la kɛmɛ sarala 50 bɛɛ o kilancɛ bɛɛ bɛ bɔ nazarala. Kɛlɛkɛ panguru minnu bɛ bundeli kɛ sani dugu cɛ sa n'o ye chasseurs ye kabino kila sigiyɔrɔma 3 kelen bɛ to yen tɔ 2 bɛ bɔ. Bloomberg kunnafoni di so ko nin kunnafoni ninnu sɔrɔla nazarala tɔnba Union Européenne surasiya ma ɲɛma dɔ yɛrɛ de yɔrɔ ko kɔsa in na ko lajɛw minnu kɛra OTAN tɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ OTAN jabala la ko da sera kuma in mɔ Amerika jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ. O kuma don nataw la sa nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmɔgɔw de bɛ hakili jagabɔ de la sa nin wo ninnu bɛna bari cogo bɛɛ lakana ko nasira fɛ ni Amerika jamana ɲɛma Donald Trump yi fosi ka bɔ an kɔrɔ nin cogo in nɔ. Wa ko nazarala tɔnba Union Européenne nɔ jamana 5 minnu b'u yɛrɛ kɛ ɲɛkun ye ni u ko ma ko groupe E5 Angleterre, Allemagne, France, Italie ani Pologne. O surasiya ministriw yɛrɛ bɛ hakili jagabɔ la ka ban. Amerika jamana kunnafoni di so New York Times ye a jira k'a fɔ ale bɛ da don jate la ka sɛbɛkɔrɔ walawala mina hakɛ minnu kan ka bɔ nazarala jamanaw kɔnɔ. A ko avion de reconnaissance maritime o ye panguru ɲɛ minnu bɛ munumunu zalo kɛ kwaji kunna dɔnna bɛ o hakɛ la ni 26 kun don a bɛ to 15 ye. Panguru zendeli ni minnu fɛnɛ ye kɛlɛkɛ panguru ye F16 ni F15 n'olu kun ye 150 ye 50 bɛ binga bula k'u tɔto 100 ye. New York Times kunnafoni di so ko panguru minnu fɛnɛ b'u to sani dugu cɛ ka taji di u panguru ɲɔ kun n'a ka taji kɛra dɛsɛ fɛn ye avion ravitailleur o 8 fɛnɛ bɛ bɔ nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ. Amerika jamana ka bombardier n'o ye bundelikɛlaw ye u bɛ bɔ nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ k'u ɲɛsin diɲɛ gun wɛrɛ mɔ. U ka kɛlɛkɛ kurunbaw n'o ye naviriw ye ani minnu b'u tunun jirɔ ni matuw ye sous-marins ni mugujugu filila bɛ u la misili ka taa se porte avion mɔ o ye kurun ye minnu ni panguru bi jigi u ka. Nin bɛɛ bɛna bɔ nazarala tɔnba Union Européenne fa fɛ ka ɲɛsin diɲɛ fan wɛrɛ mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Asie yanfa n'o ye ɲɛmisɛnw Chiniw ni arabula jamanaw sɔrɔ yɔrɔ ye. General Alexis Grinkewich ni ale ye OTAN kɛlɛbolo a bolofara bɛ mɛn nazarala o ɲɛmaaba ye o y'a yira Financial Times kunnafoni diso la k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo nazarala a ka sanfɛkɛlɛ fɛɛrɛ o ni jikankɛlɛ fɛɛrɛ o bɛɛ bɛna nɔgɔya bawo Amerika jamana mago bɛ se ka jɔ olu la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. A don sidɔn bɛ k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne se foyi tɛ a ye ka se ka nin wo ninnu bari. Wa nazarala jɛkulu min bɛ wele ko Conseil européen pour les relations internationales o ye dasumusumuni dɔ kɛ nazarala jamanaw denw ni ɲɔgɔn cɛ u hakililanda ye mun ye nazarala ni Ameriki fɛ jɛ la. O sɛgɛsɛgɛliw n'o dasumusumuninw kɛra Suisse jamana Angleterre jamana kɔnɔ maa fanba ɲininkalen y'a jira k'a fɔ u tɛ se ka tigɛ ka fiyewu ko ni kɛlɛ kɛra binfɛn ye u ka u jugu jamana dɔ fɛ ko Amerika jamana na i jɔ u kɔkɔrɔ k'u lapasa k'u tɛ se ka danganiya o kan cogo si la. A ti jakoya bani Israɛla ka k'i bɛrɛbɛn ni Amerika jamana ni Iran ka bɛnkan ye ka don a da fɛ. Bani Israɛla tɛ Amerika jamana bolofara ye a dama jamana don. Nin ye bani Israɛla jamana lakana ko minisiri ka kuma ye n'o ye Itamar Ben-Gvir ye bɔlɔlɔ nasira fɛ a kɛlen k'a mɛn ko Amerika jamana ni Iran jamana bɛnbɛn kan nɔ ka mankan ba u cɛ. Bani Israɛlakaw ka minisiri Itamar Ben-Gvir a ko a ka sidɔn k'a fɔ bani Israɛla jamanakan hɔrɔnyalen don a tɛ Amerika jamana ka mara kɔnɔ. Tiɲɛ don an bɛ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump wale ɲuman dɔn a ka kɛlenw na an ye nka o fɛnɛ dafɛ bani Israɛla tɛ jamana ye k'a bɛ kɛ maa ka namugula sugu ye. Ben-Gvir y'a jira k'a fɔ bɛnkan min dɛgɛnɔ bilatɔ filɛ nin ye bani Israɛla ti yɛrɛ yirɔ wa bani Israɛla sen dɔrɔ ka sabu kɛ bani Israɛla ka laɲiniw ye minnu ye olu ma don ba la a kɔnɔ n'o ye bani Israɛla ka lakana ko ye ko bani Israɛla diɲɛ dɔ tɛ n'a ye cogo si la. Hezbollah min n'a bɛ k'o kɛlɛ Liban
n'a kɛmɛ k'o kɛ jarawele jɛkulu ye k'o kɛlɛli ka dabila Bani Israɛl fɛ k'o kandɛrɔ ko Bani Israɛl tɛna jɛ n'a ye a ka kɛlɛcɛw ye dugukolow minnu minɛ kolo ni fasa la ka kojugukɛlaw furan ka bɔ a kɔnɔ maafalaw furan ka bɔ a kɔnɔ ko dugukolo ka lasegi olu mɔ Bani Israɛl fɛ ko Bani Israɛl tɛna jɛ n'o ye a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw Iran jamana ɲɛmaw ani Pakistan jamana ɲɛmaw Pakistan min kɛra soronnani donba ye u jɛra ka jira k'a fɔ u bɛna ka dɔ ka k'a fɔ manga bi ban Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ tɛgɛnɔbila bɛna kɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ la Ameriki ni Iran cɛ juin kalo tile 19 jamana min na o ye Genève ye n'o ye Suisse duguba ye kuma bɛna kɛ fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o ye Iran jamana ka mugujugu ko ye ani ka mugu manga da tile 60 kɔnɔ Ameriki ni Iran cɛ ka daminɛ juin kalo tile 15 ntɛnɛn o kuma Ameriki jamana kɛlɛbolo min kan kunbɛn Detroit Hormuz ko a jibolo ni sanjɛ Iran jamana ta yidoni nguru ɲɛ ka daminɛ bin ntɛnɛn juin kalo tile 15 in na o kɛlɛbolo bi wuli ka bɔ yen wa kɛlɛ o kɛlɛ bɛ senna ka sanga ni Iran ni Ameriki jamana cɛ kɛlɛ ye i n'a fɔ Bani Israɛl jamana ka Liban jamana bon ni Hezbollah nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen bi jɔ fana Irankaw ka minisiri yɛrɛ sa n'o ye Abbas Arakchi ye a y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya la a n'a minisiri toɲɔgɔnw cɛ ka bɔ Turki Misra jamana Egypte ni Iraki a y'a jir'u la k'a fɔ bɛnkan in kɔni a ye sira sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmaw don a ma sira sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmaw don ko in bɛ olu de ka bolo kan bɛɛ sigilen bɛ k'olu de lajɛ bawo ko Iran jamana y'a fɔ Ameriki jamana fa ye k'a gɛlɛya k'a fɔ Liban bun deli Bani Israɛl jamana fɛ Hezbollah bon dɔ a ka dabila ko sigi bi kɛ sa ka Ameriki jamana ɲɛmaw de lajɛ ni bɛnkan in na bɔ a sira fɛ ka sanga ni bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an filɛbagaw an'an kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ